Marcel, Marcel, Marcel tɛ wa? Eh, Marcel, bɔ yan. Eh, Marcel, e an kɛra fɛn, Marcel. Ni Ala ni kira cɛ, Marcel, an kɛra fɛn ye, walahi. N'an ma kɛ fɛn nin na, an tɛ kɛ fɛn bilen fiyewu. O tuma Kiribiti, i bɔra Bununi de kan. Eh, e bɛ Seydou milliardaire tigi dɔn wa? Seydou milliardaire tigi. Ne kɔni bɛ Seydou dɔn sa, waritigi fila bɛ dugu in na ka tɛmɛ Seydou kan wa? Ɔ, jati Seydou milliardaire tigi, han, a ka so de bɔra ka bin. A bɛ ka mɔgɔ ɲini, mɔgɔtigi, mɔgɔ ma deli ka jɛnɛya kɛ fiyewu, ko n'o y'a kuma sɔgɔ ko so bɛ wuli. An y'o ɲini ka kolo la pewu. Ɛ Kiribiti, e ko dugu in ma bon, muso ka ca dugu in na, o ma. Ee, boyi sa, dugu ka bon cogo di? Ɛ, ye dugu bɛɛ de ɲɔgɔn na, hali simidenw, han, olu bɛɛ bɔra ko ni mɔgɔ o mɔgɔ sera ka so in wuli k'a jɔ, 5 miliyɔn. N'i sera k'a wuli k'a jɔ, 5 miliyɔn. Miliyɔn kelen, fila, sa, 5 miliyɔn. 5 miliyɔn, Marcel, walahi bilahi. Ko bɛ labila yen. O ee, Marcel, jɔ jɔ, o t'a bɛɛ ye dɛ. Ni 5 miliyɔn dir'i ma, o kɔfɛ, han, kunnawoloba de b'i ye. Kiribiti. Wayi. Don n ka so kɔnɔ, i ka minɛn kɔrɔ bɛɛ ta ka bɔ. Ee, Marcel, ne ta ka jugu e ta ye ko n ko ne ye n ka so minɛ bɛɛ, ne y'o bɛɛ cɛ k'u fili kɛnɛ ma fɔlɔ. N ko n donna da la de sa, an donna da la, n denmuso Sali kɛ. Sali. E ɲinɛ Sali kɔ wa? Jɛmanba ye wa? Min wolola kunun an kɔrɔ yan, a ma fɛn ye, fɛn m'a ye. Ni so ye Sali taamatɔ ye ka na, a bɛɛ n'Ala kɛ, so wuli ka jɔ ka sɔrɔ Sali ma s'a ma. Oo, tari an kɛra fɛn ye. K'a pan kunna ko tɛ dɛ. Eh, so dalen ka Sali natɔ ye, n'a tɛ wuli k'i jɔ. La ilaha illallah muhammadu rasulullah. Ɛɛ, Marcel, an kɛra fɛn ye. Ja, mɔgɔ ka dondala b'i sen kɔrɔ waati dɔ la, i t'a kalama. Wa ni sigi tɛ bɛn koyi, n ko ni n sigira nin na, n mago saba. Ala k'i kɛ. N ko n bɛ ka boli waati min, denmisɛnw ma ka yɛlɛnna kare kɔnɔ, n ko fa b'aw la, nafolo ko aw b'o kalama. Ɛ, muso de bɛ sɔrɔ bi jamana in kan yan min ma deli ka jɛnɛya kɛ, k'o ka so kuma sɔn k'o wuli k'a jɔ. Taa si dɔn sa, o to yen, n ka Sali yɛrɛ wele teliya la. Aw wele joona. Ne ko Sali, Salimata tɛ yen de wa? Mɔgɔ b'a fɛ ka don da la na yan. Ah. Ba, e wa ne wele yan? N ye n denmuso min ka kuma f'i ye, a filɛ nin ye. Marcel, e ko n t'a fɔ ko nin bɛ sɔrɔ so. E bɛ fɛ ka mun fɔ, ko nin tɛ sɔrɔ so wa? Aa, e yɛrɛ ka ye cogo lajɛ kɛ. Nin den fitinin, a wolola kunun, a tɛ fɛn kalama, fɛn t'a kalama. Nin mana pan so kunna, 5 miliyɔn bɛ na bin anw kunna yan. Sali, ko e tɛ sɔrɔ so wa? Ba, ne bɛ sɔrɔ so kɛ. Ne ko i t'i ɲɛ dayɛlɛ, i ka sunɔgɔ in dabila, i ka kuma ɲɛnama fɔ ne ye wa? I bɛ so de wa, i tɛ so de? Ba, ne bɛ sɔrɔ so fo n'a kɛra siɲɛ kelen dɔrɔn ye, ba. A tɛ nin. Ko fo n'a kɛra siɲɛ kelen wa, Sali? A filɛ sa. E Sali, e bɛ ne faga sa. N ko a filɛ. N fadenw kɛ la, n wasolen de, ja kun surunnen don so kɔnɔ. Sali, ne bɛ kan tigɛ bi. Ba, Kiribiti y'a dɔn k'a fɔ ko ne tɛ sɔrɔ so cogo di? Aa, nin kuma ye tiɲɛ ye dɛ. Kiribiti, e y'a dɔn cogo di k'a fɔ Sali tɛ sɔrɔ so? A ye siɲɛ kelen min fɔ, e de b'o kalama ko di? Aa, e ka ne kɔnɔ, 5 miliyɔn tɛ taa ka ne dan dɛ, ne b'a fagali di dɛ, k'an kɔnɔ bani. Bagan minɛ.